Anga foli ni wale nyuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jamananin kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye. Denmisɛnw tɔgɔla minisiri ani barako minisiri ka tɛmɛ APJ ka siraw fɛ. A y'a laɲini ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan mun bɛna kɛ sababu ye ka baara caman de di an ka jamana denmisɛnninlakaw ma ni ka kɛ ni jɔli waleyaw ye. O de kadra kɔnɔna na fɛn min ye APJ yɛrɛ ye ale ni sigida wɔɔrɔnan mairie ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u y'a laɲini ka bɛn ni tarata dɔ in ye octobre kalo tile 16 fɛn min ye falajɛ bolonkolonna dɔw ye ka se ka olu kɛ pavé ani dali ye n'a baara bɛna kɛ an yɛrɛ ka jamana denmisɛnninlakaw fɛ o yɔrɔ ma ko rue 816 Amadou Kamara ani Abdoulaye Sugudogo olu ka sɔrɔlenw don. Ni baraba kulen n'a bolo dara minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ an ka denmisɛnninw ladamu ani ka baarako koɲa ɲɛnabɔli ma ka tɛmɛ ni a ka cakɛda min bɛ denmisɛnw ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a bi don kadra min kɔnɔ o de ye waleya ye waleya min bilara sen kan jango denmisɛnw ka baarako a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jalatigɛ cogo min na ni ka kɛ sababu ɲuman ye denmisɛnninw ma. Bamakɔ sigida wɔɔrɔnan a dugutigiw a ladalatigiw ka fara a koɲa ɲɛnabɔbagaw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin baaraba in na min laɲininen an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'a bɛna kɛ sababu ye k'u ka sigida k'a jɛya ani ka ɲɛta k'o sabati a kɔnɔna na. Vraiment nisɔndiya ni n bɛ nisɔndiya fɔ a tɛ kunna quoi parce que an ka rue dɔ ka pavé o ye dɔ bɔlen an ka banakisɛ la. Parce que ni sera de sisan banaw de bɛ taa an ka maire a n'a ka conseil 45 vraiment an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka gouvernement fo ka ministre fo APJ mɔgɔw k'olu fana fo nin baara in kɛcogo la vraiment nin baara in a diyara anw ye kosɛbɛ ni hali sini ni yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔla tugun min bɛ baara nin cogo la o y'an ka souhait ye Ala k'a ɲɛgɛn d'an ma. Mali denmisɛnnin jɛkulu ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Conseil national de la jeunesse du Mali ale nisɔndiyalen a y'i damasɔya k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ye layidu minnu ta k'a ɲɛsin Mali denmisɛnninw ma ko nin baara in ye o waleya dɔ ye ni ka tila k'a ɲini denmisɛnninw fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Bon an bɛ yan bi an bɛ bɛɛ fo an bɛ Falajɛ IMO kadiri kɔnɔ n'o ye bololabaara minnu bɛ kɛ fasojɔ ye ka denmisɛnninw ka baara sɔrɔ ni sɔrɔ fana sabati donc an bɛ yan bi denmisɛnnin 40 olu bɛ na Falajɛ rue 816 da u bɛ na baara kɛ mais u bɛ na dege fana dalaji bɛ kɛ cogo min na donc o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka se président Ibrahim Boubacar ma u y'a jira k'a fɔ nin fanga ye denmisɛnninw ka fanga don. Donc ni baara in b'a jira k'a fɔ tiɲɛ na denmisɛnninw an bɛ fanga in camancɛ la président y'a jira fana k'a fɔ entrepreneuriat jeune a bɛ na o bila sanfɛ donc an ɲɛ bɛ denmisɛnnin minnu na bi denmisɛnnin 40 bɛna kɛ entrepreneurs de ye u bɛna denmisɛnnin caman ta nin baaraw ɲɔgɔnnaw fana la je pense que an kan ka foli kɛ ka gouvernement encourager k'an ka ministre fo. Ministre Amadou Goïta i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ cogo min na a y'a ɲini Mali denmisɛnninw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la maa minnu garisɛgɛ donna nin baara in na u k'a minɛ n'u bolo fila ye jango mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bɔ olu fana ninnu ma cogo min na ni ka sɔrɔ k'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jamanakuntigi k'a dɛmɛ a ka ni san 5 baaraw la. Volet ye min ye ka se ka baara di denmisɛnninw ma ani ka se ka denmisɛnninw former pour que u yɛrɛ ka se ka kɛ maa min bɛ baara di sini an ni commune 6 mairie an tigɛra ɲɔgɔn ma ka ni rue ni soji a rue bi t'i jɔ fo mètre 800 a longueur a largeur bi t'i jɔ mètre 10 na sira yɛrɛ ye mètre 7 ye trottoir ye mètre 3 ye donc den 40 de bɛna baara kɛ yan nɔ u bɛ dege pavé datogo la u bɛ dege sira dilancogo la ani manœuvre minnu bɛ fara kan jeune 400 ɲɔgɔnna de bɛ ka baara kɛ ko ɲuman an ka carrière min bɛ yen u bɛ pavé bɔ u b'a tigɛ ka ɲɛ donc nin b'a to président ka hamina min ye n'o ye denmisɛnninw ladonko ɲuman ye n'o ye denmisɛnninw ka baarako ye surtout a ka danaya kura min dar'a kan a y'a ɲɛsin Mali bɛɛ ma Mali bɛɛ ka ɲɛtaa ma mais kɛrɛnkɛrɛnna a y'a ɲɛsin sifiw ma an bɛ se ka baara ɲini ka di sifiw ma cogo min na sifiw bɛ se ka ladon cogo min na sifiw bɛ se ka baara k'u yɛrɛ cogo min na pour que u bɛ se ka sugu yɛrɛ kɔrɔ u bɛ se ka jamana fana dɛmɛ donc bi ye Falajɛ ta ye sini an bɛ taa Lafiyabugu an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ an ka se ka Mali bɛɛ kɛ ten Bamakɔ bɛɛ ka kɛ pavéw ye ani fana a bɛ min fana kɛ a bɛ yɔrɔ saniya n'a ye yɔrɔ saniya a bɛ sigi diya
n'a y'o fana kɛ hali bana jugu dɔw b'an fɛ yan nɔ pali nɔgɔ de bɛ na n'a ye o bana dɔw bɛ nɔgɔ bɛ na n'a ye donc a bɛ se ka nɔgɔ fana kɛlɛ min b'a to Ala b'an kisi o banaw ma donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ nin ye président ka hakilina de ye a ka programme présidentiel a jɔyɔrɔna sabanan na o ye ka denmisɛnninw la ka maliyɛn ressources humaines la développer ani k'a kɛ bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la n ye jeunes fɔ minnu bɛ baara kɛ n ye cité carrière fɔ n ye musow fɔ minnu bɛ cɛncɛn feere ani hali minnu bɛ tobili kɛ fana donc bɛɛ de b'i ta sɔrɔ. An b'a yira aw la k'a fɔ ko nin baara in n'a bɛ ka kɛ falajɛkaw fɛ yen a bɛ ka kɛ bɔlɔn-bɔlɔn min kɔnɔna na n'an b'a wele ko gouverneur ka kari a bɛ t'i jɔ kilomètre 1 o n'a nɔngɔnfɛn na wa baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ kalo 3 kɔnɔna na ni denmisɛnnin na ka mɔgɔ 40 olu garisɛgɛ ye farati a hukumu kɔnɔ a musaka bɛɛ lajɛlen bɔbaga kɛra APJ ani Mali gouvernement ye. Koche ale ye dugu ye kilomètre 50 bɛ ani Buguni cɛ ka bɔ Sikaso mara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin dugu in bɔra ka kalanyɔrɔ kura sɔrɔ ni kalanso 3 bɛ a kɔnɔ. Musaka min yɛrɛ donna a da fɛ o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 23 la. A bɔra Faransikaw ka dɛmɛbaga jɛkulu kunna u ko mun ma ko Fondation Frères du Sud. A baaraw yɛrɛ kolomokarila ka bɛn ni kari tɛmɛnen octobre kalo tile 15 o mun senfɛ yen sigira ɲɛmaw yera a kɛnɛ kɔnɔ. An ka maa minnu kun kɛrɛnkɛrɛnnen don a baara seriyali kama Sherifula Jabarani So tɔgɔ la o ye Sadio Sidibe n'a ka jatala ye Dramani Male. Fondation Frères du Sud de France ale Fransila jɛkulu ye mun ka ca bɛlen don adamadenya lafiya baaraw ma o de kadira la a ye ni kalanso 3 in jɔ ni ka di kocɛkanw ma dugu maaw y'o ka nisɔndiya da kɛnɛ kan ni ka foli ni tanuli kɛ ka ɲɛsin fondation in maaw ma ka da o ka layidu timɛ kan Garalo commune maire ka kɔrɔfɔw la a y'a jira ko ni wale ɲuman na kɛ sabu ye ka doniba ta ka bɔ dugu degun kan ni ka tilantugu ka wele kɛ dugu maaw ma ka ɲini u fɛ u ka ni kalanyɔrɔ minɛ cogo ɲuman na. Ekɔliso min jɔlen filɛ den faw den mansaw denmisɛnw ani maakɔrɔ an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an hakilina kɛ kelen ye pour que an ka jamana a kɛ taga ɲɛ. Ni kɛnɛ in kan DECAP ka dantigɛlikanw ka ɲɛsin dugu maaw ma o de ye k'u hakili to denmisɛnninw ka kalanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu musomanninw ka kalan mun ye sous-préfet ale ye foli ɲɛsin kalanso in sɔrɔli sabu ɲuman ma k'a da ka fasoden ɲumanya kan. Denmisɛnninw doli kalan la o ti a bannen ye fo denmisɛnninw ka se ka kalan laban kɛrɛnkɛrɛnnenya la musomanninw o gɛlɛya b'an kan yan an ka musomanninw n'u sera kilasi 6 kilasi 7 u bɛ bɔ ka don furu la furu ka ɲi mais kɛ waati de b'a la wa kalan fana man kan ka furu tiɲɛ an ye o layidu ta dugumɔgɔw ye n k'u kana o kɛ an ka cɛsiri k'o sira fɛ pour que minnu ta la u ka se ka kalan laban. Ni kalanso 3 mun n'a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 23 la a sabu ɲuman bɔra maa mun na o de ye fondation in ka lasigiden ye Mali jamana kɔnɔ n'o ye Laji Yaya Togola ye wa laɲini mun bɛ ni kalanyɔrɔ jɔli la o de ye dugu denmisɛnninw ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ k'u t'u yɛrɛ ka dugu kɔnɔ. Ala ye bɛɛ ni i ŋaniya de da diɲɛnatigɛ la ne ta ye ne ɲɛɲini ne ka bila ko min na o ye k'an fasodenw k'u ɲɛjiw cɛ ne bɛ kilasi 82 la bi ni tun ko gouvernement ka n'o bɛɛ kɛ gouvernement tɛ temps sɔrɔ ka n'o kɛ o bi taa nin bɛ taa miliyɔn 23 ɲɔgɔnna la. Elhaji Yaya Togola i ni ce e nana ŋɛni bɔ Garalo maire sen na e nana ŋɛni bɔ Garalo DECAP sen na e nana ŋɛni bɔ Garalo sous-préfet sen na e nana ŋɛni bɔ Kɔcɛ dugutigi sen na i ni ce. Ni kalanso 3 dayɛlɛli kɛnɛ kan mun ye ladala fɔli o kɛra ka jama nisɔndiya ani tandoli dɔnkili ka ɲɛsin Yaya Togola ma k'a da ka fasoden ɲumanya kan ani a ye wale ɲuman mun ta ka dugu sɛgɛrɛ ni ka sɔrɔ ka taa baara kuncɛ ni kalanso in dayɛlɛli ye. An ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye octobre kalo ye o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ko fɔ ka bɛn ni ɲinan san 2018 o bɛ kɛ a tako 24 de sigili ye. Barawulikaw fɛ cakɛda min yɛrɛ ka baara bɛ ɲɛsin ka ba don ɲɔgɔn dɛmɛ la ka bɛn ni kalo yɛrɛ dɔgɔkun 3 n'o ɲɛsinnen don lujuratɔw ma ale ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma dɛmɛ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la moto sen 3 la. An b'aw ladɔnniya fɛnɛ ka bɛn ni kalo yɛrɛ dɔgɔkun 3 ye a denfaya kun bɛ an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara ale denkɛ buru n'o ye Badara Aliyu Haidara ye wa fɛnɛ ma to kɔ ka bɛn ni baaraba in ye bari sabula ka d'a kan a ye dɛmɛ kɛ dɛmɛ min bɛ tali kɛ malo tɔni 1 na ani sefa wari 100,000 la. A baara in yɛrɛ senfɛ fɛn min ye yen cercle maaw ye ka taa fara alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kan olu caman yera a kɛnɛ kɔnɔ. Musa Fɔnba ni Ibrahima Kulubali Sherifula Jabarani So tɔgɔ la olu kun kɛrɛnkɛrɛnnen don a baara seriyali kama. Ɲinanya san 24 ye Mali jamana ɲɛmaw ye octobre kalo ta k'o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye. Barawuli cercle la jamana ɲɛmayaso ka bolofara min ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mɔ
n'o ye développement social et de l'économie solidaire ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo kadira kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dɔgɔkun sabanan min ɲɛsinnen don lujuratɔw dɛmɛni mu u y'u bolo mɔɔnɔbɔ Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara de a Seyid Aliyu Badara Haidara nɔfɛ k'a kɛ dɔgɔkun in denfa ye denfa n'a binakɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɔ tamani ni o ye a Seyid Sekuba Haidara ye barawele a n'a lamini baba kumanda n'a jɛɲɔgɔnw ka taa se sigida ɲɛmɔw dugutigiw ni alimamiw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan an b'an ka foli ɲɛsin Sherif Madani Haidara ma a yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan a den mun bɛ kɛnɛ kan an b'an ka foli ɲɛsin o ma belebele min bɛ kɛnɛ in kan an bolo yan ni Ala y'a latigɛ a n'an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n b'a dɔn nin tɛ fɛn ye min bɛ bala olu la parce que mois de solidarité ko kɔni donna a na ɲɔgɔn nin ye Sherifuw taasira de ye nin y'u ka baara de ye u bɛ nin de la sanga ni waati bɛɛ u hakilila ye nin de ye donc ni ko o tigilamɔgɔ ma k'a kana nin ɲɔgɔn kɛ a tɛ bala la parce que a sigilen don a kan a taala don a ka baara don a ŋaniya don an bɛ dugawu kɛ sirifikɛ ni maa o maa ni sirifikɛ kanu b'a la jamanaden bɛɛ Ala ka sirifikɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ jamana in a ma nɔgɔn dɛ nka kuma dɔ la n'an ɲɛ bɛ sirifuw la ɲɛfɛ an hakili bɛ sigi parce que an b'a dɔn fɛn kɔni tɛ tɛmɛ Ala ta kan mais jɔyɔrɔ bɛ sirifuw la n b'an kalifa o la diɲɛ ani lahara Ala k'an nafa n'aw barika ye an b'o ɲini Alahu Taala fɛ o kɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ maa o maa se y'a yɛrɛ se yan ka se amisari ma ka se dugukɔnɔ maa wɛrɛ ma ani nin kɛnɛ in bonya kalifara maa o maa la an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ barikada nin kɛnɛ in kan san 2017 ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo denfaya kunbɛn Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara bolo o senfɛ dɛmɛ kɛra Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen la n'a ma ɲɛ k'a fɔ silamaya diinɛ kɛn bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun denfa ni o ye a Seyid Aliyu Badara Haidara ye a y'a ka nisɔndiyaw jira a sugandeli la barawuli cercle fɛ n'a yɛrɛ ye yen den ye ka laban ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin barawuli ma ɲɛmɔgɔw ma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara tɔgɔ la nin kɛnɛ in a laɲinina barawuli faamaw de fɛ alors ani jamana in faamaw ka denfaya ta k'a di ɲina Haidara ni a ka denbaya ma alors n'o de a 3e semaine ye min kan ka célébrer barawuli kɔnɔna la yan alors n'o o dabɔra k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin an balima handicapés ma o tuma na o min taara ka di an ma an bɛ foli lase jamana ɲɛmaaw ma an bɛ foli lase jamana baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu ye a hakilina sɔrɔ k'a di gerebuw ma an b'o fo an b'o waleɲuman dɔn k'o barikada danti foli min na an b'a dɔn ni kɛkun b'a la hali bi jamana ka basigi ani ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ se cogo min na ka sabati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani adamadenw bɛ se cogo min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka hakili to ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ka dekun na ani ɲɔgɔn ka hɛrɛ la alors ni kun b'a la an hakili la o y'a kun belebeleba ye o tuma na o kɔfɛ an bɛna an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sekuba Haidara ye ale min kɛra an ka nali yɛrɛ sababu ye mana min na ni an yɛrɛw bɛ wuli ka na an sen jɔya ni cɛkɔrɔba ka bonya ye ani du bɛɛ lajɛlen ka bonya ye darasi 100,000 an y'o sɔrɔ k'o di o ka fara an balima lujuratɔw o ka musakaw kan u bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye o kɔfɛ a b'o cogo kelen na Jamiyatul Ansardin o ko hali bi o ma tila n'a fɔra ɲɔgɔn dɛmɛ ka ban k'a fɔ ka ɲɔgɔn bɔ nɔgɔ la ni an seko n'an damajira bɛɛ lajɛlen olu tɔ foyi foyi tɛ min bɛ t'u kɔ hali bi u ye layidu min ta u yɛrɛ kan an'u bɛ layidu min kan n'o de silamɛya in dɛmɛli ye u ni an'u ka nafolo o tuma na hali bi u t'u tɔ to kɔfɛ ni an taara komi semaine tɔ bɛ yen fo ka taa fɔ ni kalo in sara olu seko mana kɛ min ye barawuli kɔnɔna la yan u bɛ n'o sɔrɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo dɔgɔkun sabanan min ɲɛsin bɛ lujuratɔw ma a denfa malo tɔni 1
a y'o kɛ ka développement social et de l'économie solidaire dɛmɛ ani silamaya dalasi 100 Sherifla du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Tamani ani Bamako. Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru barawuli cercle la u ma to kɔ. Labidanizoba min bɛ barawulikaw fɛ ni o ye centre de santé de référence ye CSRF u taara joli di fɛnɛ kɛ yen walasa ni u bɛ kisi Sheriflakaw tɔgɔ la. N bɛ barikada kɛ Ansardin ɲɛma ani a ka denbaya n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen. Donc u kɔni miiriya ɲuman in na nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye dɛ u y'a ɲɔgɔnna kɛ yan ka tɛmɛ mɔgɔ 7 ani 58 olu de joli taara yan nɔ donc o kɔfɛ an bɛna a ye salon an sera fo joli pɔsi 990 kɔ an ye mun ta nin yɔrɔ kelen na yan nɔ bon ni waati dɔw dun bɛ kɛ a minɛ yɛrɛ bɛ dɛsɛ an na. Donc an tigilamɔgɔ an b'u bila ka taa Segu ou bien u bɛ taa Fana ou bien u bɛ taa Bamakɔ yɛrɛ donc n'olu bɛɛ ta kun taara yan nɔ donc a ka ca 1000 donc a barika ka bon joli di barika ka bon yan parce que joli dɛsɛ de barika fana ka bon an ka cercle kɔnɔ yan. An cɛ ni baraji Ala k'aw sara a diyara n ye kojugu a ye n dɛmɛ yɛrɛ de Ala k'aw sara Ala ka ɲaga d'an ma Ala ka gɛrɛjogow fɔ ni. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in fɛnɛ kan taasi bila kɛra ka ɲɛsin maaw ma minnu bira faso bɔtɔw bolo la bamanjiya wale kɛlɛ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka surasiw ni sanganin kelen daasi bila ye ka ɲɛsin u ma. Lada do octobre kalo o be sumaya de kofɔ an ka jamanaw kɔnɔ nka maa caman ka jateminɛ bolila ka fɔ ɲinan san octobre kalo a funteni de barika ka bon maa minnu ka dɔntaw kawuralen don a sira fɛ olu y'a jira k'a fɔ waati yɛlɛma cogoya dɔ de don mun bɛ taa nun ta fo Europe gun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana. Alamidu Badini, Baba Keita ani Mariam Traoré an ka jɛ ka ɲamada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Ni jateminɛ kɛ an ka Sahel jamanaw kɔnɔ kana bila Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ sɛmɛ bɛ daminɛ an fɛ ka taa mɛn kalo la o ye Mali ba yan fan fɛ ka mɛn kalo la fo octobre kalo an b'o de wele ko kalo wɔɔrɔ sanji mais san dɔw la ni ji cayara fan dɔ la sɛmɛ bɛ taa fo novembre kalo la donc mais ɲinan kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka ɲinan samiya daminɛna ma daminɛ joona mɛn kalo bɛɛ y'a sɔrɔ samiya daminɛ Mali fan bɛɛ mais ji tigɛra septembre kalo la o septembre kalo tile 30 ji kun tɛ yen mais sanji kɛrɛnkɛrɛnw nana octobre la o sanji mun nana octobre la o tɛ samiya sanji ko ye dɛ o bɔra fɛn dɔ la situation dɔw de la o situation jumɛn ne ye Faransi ta bi Europe jamana bɛɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya na Faransi i b'a sɔrɔ sumayaba de bɛ Faransi bi dugukolo la sumayaba de bɛ yen ni sanfɛla ta kɔla fo ka taa kilomètre 3 ɲɔgɔn na kilomètre 3 ɲɔgɔn na sanfɛla la i b'a sɔrɔ fiɲɛ min bɛ bɔ tile binyan fan fɛ ka taa o fana sumayalen ba don ni dugumala sumayalen don o fana sumayalen don o bɛ kɛ sababu ye ka sumayaba kɔgɔ ka na fo ka kɛ sumaya kuru glasi kuru bɛ jigin Faransi kɔnɔ mais sisan ɲinan yɛrɛ n'i y'a kɔlɔsi Faransi yɛrɛ bɛɛ perturbé don sumayaba de bɛ Faransi n'o kɛra o fiɲɛ in de bɛ walankata ka se anw ma n'o bɛ tɛmɛ ni arabu jamana ninnu ye n'o ye Maroc, Algérie, Tunisie a bɛ tɛmɛ o yɔrɔ la o yɔrɔ bɛɛ fana na a bɛ waati yɛlɛma a b'a changer parce que diɲɛ bɛɛ sɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn na de donc o fiɲɛ sumalen min bɛ na anw fɛ yen o de bɛ kɛ sababu ye tile min bɛ bɔ waati ni waati o tile funteni faralen sumaya in kan nɔgɔ bɛ sigi u bɛ nɔgɔw da o nɔgɔ bɛ kɔlen bɛ funteni sumaya pɔɛrɛ ka bonyalen o nɔgɔ la sanji bɛ na yɔrɔ dɔw la n'i y'a jateminɛ Yɛlɛmanen ninnu nara yɔrɔ caman na sanji nana Sikaso sanji nana yɔrɔ dɔw la yɔrɔ caman na sanji nana nin wagati in na mais o tɛ samiya sanji ye o sanji mun na an ka kɔlɔsi k'a la de parce que taalen ɲɛfɛ n'an ye kɔlɔsili kɛ kunnafoniw di a bɛ kɛ sababu dɔ ye a kana tiɲɛni se sɛnɛfɛnw ma donc o sumaya kɔgɔlen dɛ ka bɔ tubabula o de bɛ ka jigin anw fɛ yan sisan o de y'a to funteni ka bon a funteni ka bon sumaya bɛ yen funteni b'a la a ka girin n'o kɛra dɔn an bɛ wɔsi Sahel mɔgɔw ma deli t'o la i b'o yɔrɔ i bɛ nin fɛn sugu ye yɔrɔ min na o ye kɔgɔjida de ye i n'a fɔ Côte d'Ivoire i n'a fɔ Lomé i n'a fɔ Cotonou o yɔrɔ ninnu na ni nin fɛn sugu kɛra dɔn ni sumaya kɔgɔra sanfɛla la ka kabakolo caman fɛn miniti 15 miniti 30 dɔrɔn sanji bɛ na mais an bɛ sanji kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ waati ni waati maa tɛ k'o cogo la mais sumaya in an tɛ se ka supporter
an delen bɛ sumaya mun na fiɲɛ kalan sumaya an delen b'o la fiɲɛ kalan la chaleur sèche an degelen b'o la mais k'a fɔ ko sumaya bɛ yen funteni b'a kɔrɔ an degelen t'o la opération ka bon kojugu Mali dama tɛ nin bɛ tali kɛ depuis arabu jamana ninnu ka taa Maroc la ka na Tunisie fo Algérie a bɛ bɔ Algérie yɛrɛ de fɛ ka se an fɛ yan a bɛna se Niger bayan fan ma Burkina bɛɛ ka na se Mali kɔnɔ Mali fan bɛɛ ka na se fo Sénégal fo Mauritanie a bɛ se o bɛɛ ma i b'a ye kaba nɔgɔ bɛ kɛ kuma dɔ tile bɛ datugu an bɛ taa tile 2-3 yɛrɛ kɛ tile tɛ bɔ o kɔfɛ dɔ tile 2-3 bɛ tugu la dɔrɔn tile bɛ bɔ ni tile fanga bonyana o waati la tile 2-3 min bɛ da o kan tuguni i b'a sɔrɔ kaba nɔgɔ bɛ caya a bɛ na ni sanji ye a kun t'a bɛ janya tant que ni situation bɛ Europe a bɛ an fana b'a ye tant que situation bɛ Europe tant que an bɛ ɲɛ bɛ fɛn mun na sisan tant que funteniba in dama tɛmɛlen bɛ Europe Faransi jamana kan an fana m'an ta sɔrɔ a la. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali k'an ye. Diɲɛ seleke naani don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don dun ka fa sabatili ma ka sanga ni o ye ɲina diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ni a bolofaraw kɛ mɛn ka jate dɔw bɔ k'u bi kɔngɔ ko nasiraw ma farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ maa miliyɔn 2 ɲɔgɔn na olu de bɛ farati danga la baloko ta fa fɛ wa minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma ale yɛrɛ y'o sɛmɛndiya hali n'o y'a sɔrɔla Burkina ma ɲɛmaw kɛ mɛn ka sɛfabɔri miliyari 80 ani miliyari 1 de kɛ ɲɛsigi ye baloko ta fa fɛ san 2017 farafinna baloko la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma FAO o y'a yira k'a fɔ février kalo tɛmɛnen maa miliyɔn 200 ani miliyɔn 24 ɲɔgɔn na de bɛ farafinna gu ka kɔngɔ bɛ ka minnu sɛgɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma ni o ye FAO ye a y'a yira k'a fɔ kun caman bɛ nin kɔngɔko in na farafinna gu ka a dɔw ye Ala ka latigɛw ye ni o ye ja n'a ɲɔgɔnna ye ka taa se tumuw ma minnu bɛ sɛnɛfɛn tiɲɛ wale kelen kɔnɔw minnu bɛ sɛnɛfɛn tiɲɛ o n'a ɲɔgɔnnaw a ko nka ko maanifin yɛrɛ jogo dugukolo ka o fɛnɛ nɔba bɛ sɛnɛ ɲabaliya la diɲɛ dugukolo kan a ko misaliyala jamanaw bɛ i n'a fɔ Sudan du Sud jamana kurani ka taa se Kongo Kinshasa ma manga maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛmɛ sababu ye ka sɛnɛ sɛbɛkɔrɔ lanɔgɔ ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔnkunbɛ min kɛra mɛ kalo tɛmɛnen a se u y'a yira k'a fɔ maa miliyɔn 2 ɲɔgɔnna de bɛ den da ninnu na balokojuguya bɛ minnu kun kan Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ k'a sababu kɛ kɛlɛ min bɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ février kalo fɛnɛ na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye a yira k'a fɔ Sudan du Sud jamana kurani maa miliyɔn 6 ɲɔgɔnna de fɛnɛ bɛ baloko dɛsɛ bɛ minnu na k'a sababu kɛ kabini san 2017 olu fɛnɛ bɛ siya woloma kɛlɛ la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ min fɛnɛ kɛmɛ sababu ye ka kɔngɔ juguya farafinna k'o dɔ fɛnɛ ye mara kɛcogo ye jamana ɲɛmaw fɛ ko jamana ɲɛma min bɛ i dumɛ sɛnɛ kan a ka fanga kɔnɔ k'o de ka jua nafolo fanba bɛ ta k'o don lakanani de da fɛ ni o ye kɛlɛkɛminɛnko ta fa ye ko nka o jamana caman fɛnɛ bɛ yen u bɛ k'u ka nafolo tiɲɛ o kɛlɛkɛminɛn na i b'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ u kun kan u ni mamurulenjɛkulu tɛ ɲɔgɔn na u ni jamana tɛ ɲɔgɔn na. Algérie jamana kɔnɔ surasi ɲɛma 5 ɲɔgɔnna minɛ bɛ k'u kɛ wo la k'a sabu kɛ dunkojuguya ye jaki min ɲɛsinnen d'u ma yoroko k'u sen bɛ sɔn ka ye o la san 2019 jamana kɔni kisi kalataw an n'o cɛ man jan bilen wa ko in bɛ ka kɛ o masuruna la Algérie kunnafonidisow olu caman kɛmɛ k'u ta fɔ a ko la surasi ɲɛma 5 jalatigiba ninnu k'u caman ka taama sɛbɛn minɛn'u la n'o ye passeport ye u kana se ka bɔ jamana da fɛ maa minnu n'o général Médard Danouba ni ale kun ye Algérie gendarmeya ɲɛmaaba ye ani général Habib Chentouf ka taa se Seyid Beyi ma Abderrazak Chérif olu bɛɛ lajɛlen kɛra surasiya dagayɔrɔ ɲɛma kɔrɔw ye ka taa se minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya ma directeur des finances dɔ kɛra o fɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye u welela k'u jɔ bɔgɔ jeninen ka dimanche tɛmɛnen Blida Algérie faba Alger dafɛlaw la k'a yira k'a fɔ u tɛ se labila u lasagonnen bɛ to fɔ ka taa fɔ sɛgɛsɛgɛli kun jɛra jabaraninso min bɛ wele ko Annahar o y'a yira k'a fɔ jalatigi 5 ninnu yoroko kasa de bɛ u nɔfɛ wajibiya bilara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika ka fanga fɛ kɔsada in na wa sɛgɛsɛgɛli bɛ u kun ka bi
nga Algérie jamana kono ma chama be ki yera nyini nga ko inge kuma abi mo ko na gwa jamana kundi kisiki kalata ano che manja samba fla anita ni ngono ndo natadu Abdelaziz Bouteflika era shibe sambi shege ani sangelina ayele bilama akamunyugu manya kamanja politiki binaku ka sabuke banakembe ka sebe korotoro unata be kanubala uludo we ka weleda ka nyesha mokopwa ki kambo kamanda wore nyini ni maminu minene leni ye ku datugu yala ulu kumishonga ke bana miningala maye ani fanga soro li chewa nyini ngali to mibe Cameroun ngalata labene jakulu commission nationale ye ayira kafo octobre kalo tile wolonwula temene jamana kundege sigi galata umino ngera e ka bara ubana peu octobre kalo tile tani nzuru ndene ayaka segasigelu jabi ubela jele faranyonga ku tengu jamana shara suma kolosi yoro la ne conseil constitutionnel ye ale minye jabi laba boba e ka bi galata labene jakulu ya ayira kafo ale ka jate uye feminde amoka fo seba ya tarama fe oye jamana nyama polebia ye mingeme ki kamba ere sigiro no fe ko kemekebe sarala Cameroun nga de mana sigi bi wolula ani keleni kunga menye kalata yi mami mbida ka ni fanga sina matonye mado Maurice Kamto ko kemekebe sarala tani nani ani kunga mbede kalata aye masabana oye demiseni njema gweninye ko kabara libi ayre fene ma dawla mai kemekebe sarala woro ani kunga mbe nga mami no nye ko jate binaba uye uriya iraka fo yani jamana shara suma ko losi yoro ki danige akukunga chabonu nu njamanye ukaniso ko ya ujira ka fo umaje ne jabi bocho ko kalata la bene jakulu fe wa ukeme ku bulo mono bo jamana shara suma no fe ukaniso ko ya ujira mimi se ka to halibe abitende wa ukofene na tende yani jamana shara suma ko losi yoro ki dandige akukunga Maurice Kamto Kabara Libi Joshua aussi olu bela jele ya nyini jamana shara suma ko losi yoro fe ko kakalata nyere bela jele buamo Cameroun ni jamana kono kalata sharia ukeme ka jira ka fo yamaru ya be conseil constitutionnel kelende boloni oye jamana shara suma ko losi yoro e akajabi laba boka bi nale ya boka bi ngaba o ya bane jabi u be fo conseil constitutionnel fe ka beni octobre kalo tile mugani lana tai Congo Kinshasa jamana kono nyeseleke nani tomba Nations Unies boulevard minyashi mekene ya komo Organisation mondiale de la santé OMS ya yera kavo Ebola bana be ka juya Congo Kinshasa kono ina ma keme planyona o desekera ka ye ola keme ani mugani nduru sharaka ba dandigeli ngera nyeseleke nani tomba Nations Unies boulevard OMS fe kabene juma temene ye abeka ke maradi fenena marami ni lakana balia sebe koro bonyambe yi nyeseleke nani tomba Nations Unies boulevard minyashi mekene ya komo Organisation mondiale de la santé OMS aya yira gafo Ebola bana kumbe mandi ka sabuke mamurule njakulu koroba demi miwule ko Alliance Démocratique Forces Alliées ADF oluni Congo Kinshasa ma nyemo benyona mabefana jamana nyemo ni kudumra mafendiki do fene benyona jenseleke nani to Nations Unies bulu parami nyashime kene yakomo Organisation mondiale de la santé OMS ababu sendiki ya yira gafo jongo ala mamurule njakulu tisi kene ya tigila mamo ki bona inina wale kele ki tonyo kunga nama nyaka vo kele era de be ko mugu de be kati ma de tise ta mamugu tito chela nonde ko mamurule njakulu kabinu yame ko Ebola bana buka konona nama nyaka vo kene ya tigila mo na kunye beni kishili marfa tige ni marfanda ukeme kunyeteme kene ya tigila mo ukawo Peter Salama ya yiraka fo mingera sababu yefana akadonga fo Ebola bana abeka chaya kono ina komo obeka bingaso kene ya tigila mo ukala nyinemo no yuka bana batoko foli ye uye ko fola ko kundike do yero kumuto kene ya sula ka bulika do tu kono nuka Ebola bana e ko ubita farafi mfurake o ko kunye gwele ya bai o ko ngo siza ko namanya ka fo abeka seka shido ko de yato ma hakebe ka chaya jateula jenseleke nani to Nations Unies bulu fara Organisation mondiale de la santé OMS bulu Fransika uka jamana nyama ya so fale kera ka sabu ke Gérard Colomba aleye wala seme fo yelema kungado jamana nyama ya so kono ministre kura do duna do bora Christophe Castaner octobre kalo litani woro tarata ale kera ministre menyashime jamana kono na lakananima ministre sodo minjo ero kabu akumbe mami mbulu okunye Emmanuel Macron gadana ya mabai odeshina ki to dana ya mina kono ka wala seme kayani Emmanuel Macron tisi sera ka kelenye bli okona bi wajibi ya mo akadana ya ma were de nyini kano bla onona o dana ya ma sorole kera Castaner de Christophe Castaner
travailleurs ma wɛrɛ min fɛnɛ bɔra gouvernement kɔnɔ o ye Françoise Niseni ye ale kun ye seko ni dɔnko ministre ye ani Jacques Mézard ale ɲɛsinnen kun do dugukolo kow ma Stéphane à travers Sénéko nunu bɛɛ lajɛlen ye wala sɛmɛ ministre min ɲɛsinnen do Sénéko ma Stéphane à travers ale y'a ka ministre soto Didier Guillaume de bolo modem fanga ɲini dɔ nɔna bila fɛnɛ donna ni o ye Marc Fesno ye ale bilala Christophe Castaner nɔna secrétaire d'État yala bawo yani Christophe Castaner kun ka bila Gérard Colomba Emmanuel Macron ka danayama nɔna ni ministre so ina a kun b'o yɔrɔ in de la ministre min ɲɛsin bɛ kalanko ma Jean-Michel Blanquer ale tora nɔna wa jɔyɔrɔ dɔ fɛnɛ farala o ka yɛrɛ ko secrétaire d'État min ɲɛsin bɛ denmisɛnninkow mɔ Jacqueline Nanguro ale bilala Jacques Mézard nɔna dugukolo ministre so la Donald Trump ka ministre min ɲɛsin bɛ Amérique ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲaɲɛnabaw ma Mike Pompeo a bɔra Amérique dugubala Washington na ntɛnɛn octobre kalo tile 15 k'i kunda Saudiya jamana kan k'a ni Saudiya masakɛ den bɛ se kuma ɲɔgɔnyaw kɛ k'a sabu kɛ Saudiya ka den min dununa ni kunnafonidila kundu Jamal Khashoggi Turki Saudiya lasigidenso kɔnɔ consulat n'a don dɔ yira a bɔtɔ ma ye fɔ yɛlɛ ɲaka kɛ a ko kunga k'a ta kun y'o ye kunnafonidiso min bɛ wele ko CNN Amérique dugukolo kan o y'a yira k'a fɔ Saudiya jamana bilama a bɛna jɔngɔ a la jɔ a la k'a fɔ maɲi n'olu ka denkun don ko kunnafonidila Jamal Khashoggi k'a san bɛ sɔn ka kɛ han Saudiya lasigidenso kɔnɔ Turki faaba la Istanbul ɲiningali kolo gwɛlɛ dɔ senfɛ lakana tigilamɔgɔw kun bɛ ka min boloda ka ɲɛsin a ma n'o tigɛ cogo man ɲɛ ko nka ko Saudiya ma ɲɛmɔgɔw kun t'a kalama ka fɔ o fɛnɛ kun bɛ ka kɛ a la nin kɛra Amerikikaw ka jabaraninso CNN ka kɔrɔfɔw de ye a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko Saudiya jamana ma ɲɛmɔgɔw b'a fɛ k'u labɛn ka min lase diɲɛma ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka cogo ci u nɔfɛ ko fɔ ko ɲɛ ka ɲini CNN kunnafonidiso y'a yira k'a fɔ nin b'a jira Saudiya ka kumaw la n'a kɛra a fɔ fɛn ye don o don k'a fɔ fɛn o fɛn kɛra lasigidenso kɔnɔ ka ɲɛsin kunnafonidila in ma n'o ye Jamal Khashoggi ye a ma bɔ masakɛw yɔrɔ maa faala dɔw de kɛ n'a kɛ k'o ko kolokolo masakɛw ɲinɛ ma wa Donald Trump yɛrɛ min dolari wari miliyari 100 ani miliyari 10 o kɛlɛ kɛ mina sanni Saudiya jamana fɛ n'o nafolo bɛ don Amérique jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a wajibiya b'a kan a ka fɛn bɔ diɲɛmaa ye ko in na hali a yɛrɛ ka wasadenw n'o ye républicain wasadenw ye olu yɛrɛ kɛmɛ k'u ka nisɔngoya jira ko in na ko fɔ a ka tiɲɛjala fɔ Saudiya jamana ye Donald Trump ka dantigɛli kɛra nin de ye a ko masakɛ n'o ye Saudiya masakɛ ye k'a y'a yira k'a fɔ fɛn min kɛra ka ɲɛsin Jamal Khashoggi ma k'a t'a kalama a mana kɛ fɛn o fɛn ye ko masakɛ ko k'a t'a kalama o kumana k'ale yɛrɛ Donald Trump yɛrɛ bolo nin ko in kɔni bɛ sɔn ka kɛ maa faala dɔw de ka ko kɛlen ye minnu ka baara tɛ foyi ye maa fa kɔ o ma k'a bannen ye a ye min fɔ ka fara a kan ko maa tɛ ko cogo dɔn a ko nka Amérique ma ɲɛmɔgɔw n'a lajɛ ka ko in se hali bi nka kabini kelen kabini a senni ma daminɛ an fɛ Makan masakɛw kɛn bɛ ka nkalontigiya k'a fɔ olu sen tɛ a la yɔrɔ jan ani yɔrɔ surun u ma bɔ a kalama Donald Trump kɛlen k'o kuma fɔ Barack Obama ka fanga ɲini dɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ye fanga sinamatɔnw ye bi olu ko nin ye kabako da ye Amérique bolo u ko kumasuli ko da don Amérique jamana bolo jamanakuntigi de taa mɛ kɛ wali jamana dɔ babu sentigi ye jamanakuntigi de taa mɛ kɛ wali jamana dɔ jamana ɲɛmaa ka babu sentigi ye kuma lasela ye diɲɛmaa mɔ ko kumasuli ko y'o ye farigolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sena dolanci coupe d'Afrique san 2019 n'a bɛna boloda Cameroun jamana kɔnɔ fɛn min ye phase éliminatoire tile 4 kɛnɛ kɔnɔna ye an ka jamana Mali ale ni Burundi jamana ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni tarata doya ye octobre kalo tile 16 dolanci yɛrɛ tara kuncɛ 2-1 o tɔgɔya ye mina to fɛn min ye an ka Mali jamana ye ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ni kuru 8 ye Gabon jamana ale ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ ni kuru 7 ye fɛn min ye Burundi jamana ye ale labana ka jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ ni kuru 6 ye o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw la mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaaya su fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ aw ni Kafunɛ Bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ